Tetebougu 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baraw damnenen kofe dembaw yu ka nisondiya yira nyilansa minye jardin d'enfant ye ani ka damne première année ka tabla minye 7e année na o togo sɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Khalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Khalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Chers concitoyens, en cette période de tension sur l'approvisionnement en carburant, notre gouvernement est mobilisé jour et nuit. Les autorités mettent tout en œuvre pour sécuriser les convois. Moussa, ouais, chou. ne voyez mon information sur quoi n'allez. À ce moment là, la station de plein est limitée à 3e point. Depuis 16 heures, les réalisations ont pu faire l'intermédiation. ah non, t'es là, c'est galant. So, à ce qu'on est fort. Ah, c'est un peu. Pourquoi nous m'a solution ni na ni point monnaie. Eh, n'est pas trop là. Ah oui, non, bah, on se rejoint. Ah, on les va faire. Padron, c'est. Allah bidon jigi. Padron, ne connais pas ça. O kan chana ina chimi sana mbede. Padrón, ya ran solo. Ya solo juna la bi. Padron, ne ko basi ta la na nu bla mo. Bash foi tala. O foi tala abla. Ni bidon madabotaji kama. An kana bitigi kɔnɔna kɛ taji marayɔrɔ ye a parati ka bon bitigi bɛ se ka jeni yɔrɔnin kelen. Ana tasma! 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 Anam jona. Atela sa yala, anam jona sa. Yala. Aw ka lakana kama aw kana taji mara abadan aw ka feerekɛyɔrɔw la. Assalamu alaikum. On peut inviter nos associations solidarité humaine de la journée culturelle là. Le 26 octobre 2025 à l'adresse 4 rue de Babeuf 93 100 Montré. À quel nous artistes charmants ou les canaux et des juristes qui vont venir vous éclairer sur certaines nouvelles lois. Votre présence est vivement souhaitée. À très bientôt.
Ame arabala octobre kalo kile mugan fla samba fla ani mugan ani duru ka afu ka kunymono ni sangena amunu solan ana aw bisimila ka bamanakan kibara konna la kenam kana amna wala chamanke awye Mali ani dien fa bela jelenkan anga wulaina kibara bakuluba do bina talike tajiko gelambe sena jako do be ka oke business de ka se ka taji doni sira chaman fe kata o fere dugudugumala bayra ka foko mauka nga sabali ni wati na bela jelenka jamana kanun bla fen bela jelen sanfe ka tajiko ka kodo dabla akonna la amena andado o kokono ka wala ke awye chogomuna ko korbera bolaro tara kata tajita ningata afere amena nyefolkaye jemkan konna la anga chefinin tabaw ye wulika joro ke sanfe kele chow octobre kalo kleta ani kononto ana kle muga susan otu konna la fokata se joila marama kaseka bamancha wale ninjuga kalamo tigla mawo chama ka olu daji jamana premier ministre aleye taji barakelaw ka ukuma nyoya kunungo octobre kalo kle muga ani kele akeme ga yara ka foko bitukuni akanga ukuma nyoya baw ko ame watimne ko bi jala jaw ni akli falon kanga seka chaya tajiko kaseka agela uli ka bo jamana kono don olu dala duguji kono nafolo ko buna kun kaira me ka fo ko gulamina kofe luchom yoro wera be buguni mara konna la o luchom yoro flanai ko o baro bela jelen dalal na ke dona tawla jamana kuntigi fe ko be na to chamambare kaseka fara duguji kono nafolo kan ka fara gulamini kan ko fe munye buguni yara konna luchom izini flana o baro obina bla 5 ans anga jamana nyama so hakaja CMDT chikelaw olu ye jabi babo jabi mnu yara ka foko nafolo mu ni samba fla ani muga ani nani jabiu ukun jombe ka sefa wari miliyari saba ore kuma konendo kunga femu ye sefa wari miliyari saba ore sorola ka soro miliyari kele ore kuma konendo CMDT o ka tono o yo de foko dayene maya CMDT o ka nyoye conseil d'administration au senfe ko 2025 konala yo jabi mumbo abe ma munanfa marabul konna kibaro la nyongo deme ani deme kalo ame kono octobre kalo la sajola kaw bara o nyongo deme bara do kera somino SA o mini chagada maufe fokata se douanza kaw bara nyongo deme ani deme keleli kalo o konna la deme taraka di mawma mamunu ni olukna akakan ko sebe ko kan kibaro konna la France kaw feno ko ka musée kono fe na famamba mu ni ashwena ka sangani kardoin arla ka foko uka fe na famai ko anafolo mu tiana abeti jo ni oya préjudicier fo euro wari million bishegi ani shegi akawla nunde an wala na kibaro la bakulba do ye amana kuna foli wara faramunka ka nyefoli ni wala chamake aw yama fo yo sogalento ana soni ama seyin kana ka wala ke aw ame foli kura ka di awma amunu ye an suganti ka se ka ke aw kuna foli nyini yoro e nafo an dungan kono kunya okulo la som chogumna taji ko gela mume anga jamana kono ko do be ka ake business re ka ke makonye wore ko kanga ma miri ko sebe kibaro yara ka fo ko taji fere station na arambe join ka chaya ko mun kera ka be makamana gan obato be kanga sabalisa ko mado retara ijo taji arana korbiar bolla do korbiar no obora anga jamana kono bebe korbiar labato be babaro ka fo fure de be donni korbiar ye ko inkera sira koro kibara munni aya soro ya yara ka fo korbiar bolla de nana ka ti jo arana ko ka taji ke akun maude ye kene boka dama bawo ko korbiar do fure kanga bonya anga tabia ye oye fure ani bonya kaka oye sara de di korbia bolaima ka foko akataji ke akun pompisi ni oye taji firlaye ale yere ma songa war yere mene ko korbia bolaina kibaro ka fola ayera ka foku ye korbia nka sebe koro fataji la ka dama ka fo furo mumbe ekun ambe labanye ni ndaro labande
yasa fure ka se ka taa se a dayɔrɔ laban na ka sɔrɔ fure kana jɔ aran na ko o ko mun ni bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko o ko kun kan ka tare maaw nisɔndiyara bawo ko pɔmpisi ye baara mun kɛ a ye fure bonya ja ko kɔrɔbira bola in taji mun bɛ a kun k'a kun bɛ ka taa kɛ ko wɛrɛ de ye kibaruyaw kɔnɔna la ko taji feerela in ni o ye kɔrɔbira bola ye a taara ni taji falen ye tew o dugusajɛ tuguni a bɛna fɔ fɛn mun ye a ɲɛna ko a ka plan bɛna marché tuguni ka segin ka na o station kelen na ko ka taa fɔ k'a bɛ taa taji ta tuguni maa minnu ye jateminɛli kɛ ko la olu de y'a jateminɛ ko kunun ko nin kɔrɔbiyari nin ma bɔ yan ka na taji ta wa yalima taji mun kɛra ka kɔrɔbiyari in fa kunun ko tewu tile kelen kɔnɔna la o bɛɛ bɛ se ka ban wa maaw ka sɔrɔ ka mankan ci fo dɔw tun bɛna u tɛgɛ lase fɛn mun ye kɔrɔbiyari bɔla in ma an ye kibaruya mun sɔrɔ olu ka fɔ la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maaw ye mankan ci fintigilakaw ka sɔrɔ ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin taji feerela in ni kɔrɔbiyari bɔla in a bɛna taji in donni ka taa kɛ fɛn jumɛn de ye maa caman de y'a yɛrɛ k'a fɔ siga t'a la tile kelen kɔnɔ taji falen kɔrɔbiyari kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen tɛ se ka jeni k'a bɛna taji de donni ka taa kɛ a magoɲɛ wɛrɛ ye k'a feere wa walima k'a don sira jumɛn fɛ wa maa caman tun bɛ ka e yɛrɛ ɲininka o la ko nin bɛ maa sɔn hakili la k'a fɔ an bɛ waati gɛlɛn mun kɔnɔ bi ni sanga in kɔnɔ bɛɛ kan ka miiri bɛɛ ka dɔn k'a fɔ faso kanu bɛɛ kan ka o de bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ jango e nana ni sira mun ye sira mun n'o bɛ tali kɛ ka na maaw hakili suɲɛ ka na maaw dusukun la salo maaw mun ni o dusukun bɛɛ lajɛlen misisilen don bawo ko fure de tun bɛ a kɔnɔna la k'a sɔrɔ ko kɔrɔbira bolila a taara taji de kɛ a makoɲɛfɛn ye ani ko wɛrɛ ko an bɛ waati min na ko bi a ka kan bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la bɛɛ ka walew dabila wale mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya tɔ ko o juguya bawo ko fɛlɛ bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ ka u muɲu maaw bɛ ka t'u jɔ ka waati jan kɔnɔ yaasa u ka se ka carburant sɔrɔ ja ni duguma sira de ni fɛlɛ wɛrɛ bɛ dɔw bolo ka se ka na ni nin n'a ɲɔngow ye ka na maaw dusukun salo ka se ka nin wale in kɛ a ka kan ko bɛɛ ka miiri i danbe la bɛɛ ka miiri jamana in na ka se ka nin wale n'a ɲɔngow k'o dabila n'an bɔra kɔnɔ la keba an ka jamana premier ministre Général Division Abdoulaye Maïga a ye taji donnaw ka jɛkulu ka u bisimila ka sanga ni octobre kalo tile 21 groupement mun bɛ yen n'u b'a wele ko groupement malien des professionnels de pétrole kuma ɲɔgɔnw bolila mun kan taji donnaw o ni fo ka taa se jamana ɲɛmaayaso fɛlɛn dabali mun n'u bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ kuma o kuma an ka jamana premier ministre ani taji donnaw olu bɛ sigi ka se ka kuma ɲɔgɔnw kɛ yaasa fɛn mun ye taji ko a bɛ nɔgɔya cogo min na ko kuma bolila mun kan baaraw bɛ se ka kɛ cogo di taji donni cogo taji donninaw chauffeur ani fo ka taa se mobilitigiw ka mobiliw lakanali ko ɲɛw taji feerelaw olu bɛ se ka jigisigi sɔrɔ cogo min na ka bɔ jamana ɲɛmaayaso yɔrɔ falen kɛra o kan ni jalajɛba in kɔnɔ an ka jamana premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko bi k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɛmɛ bɛɛ ka faso kanu k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ hakaja maa ŋaniya jugu ninnu ni o ye bamaciya wale ni juguya kɛwale tigilama ninnu ye kɛlɛcogo sira kura mun bɛ u bolokɔrɔ ni k'a ɲini k'an ka jamana senkɔrɔma cɛ ka dankari kɛ an ka sɔrɔcogo siraw la jamana premier ministre yɛrɛ k'a fɔ k'u ye u ka wale mun falen a ka kan anw fɛnɛ ka an janto an yɛrɛ la an ka wulikajɔw kɛ an ka jɔ an kolo la ani bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɛmaayasow kan bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan ko n'o kɛra cogo min na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka wuli premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko ani taji donnaw u bɛna sigi kuma o kuma n'a waatiw ka kan ka se ka kuma fɛlɛn dabaliw la yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ lakanako bunakun kan kiba an ka cɛfini tabaa minnu bɛ yen ni olu ye sanfɛ kɛlɛcɛw ye k'a daminɛ octobre kalo tile 15 ka taa bila a tile 20 na olu ye wulikajɔ dɔw kɛ susan o tu kɔnɔna la ni o ye joyila masurunya la fo ka taa se dugabugu segu marabolo kɔnɔna la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ni o ye force aérienne maaw ye armée de l'air ko u ye sɛgɛsɛgɛli ɲuman de kɛ kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli mun kɔnɔna la n'u taara u ɲɛ da bamaciya wale ni juguya kɛwale tigilama dɔ u kun fara mɛ ɲɔgɔn kan sanfɛ kɛlɛcɛw k'u ye susuli ka bɔnɛ suru ni maa ninnu kan ka tasuma kisɛ juguw kan ni k'u bɛɛ lajɛlen daji ko nin ye wulikajɔw ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka fɔ la sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw u bɛ baara mun na ka se ka malidenw ni bolofɛnw lakanda ka se ka jafara wale tigilama ninnu u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka u so ci ni k'u daga bɔ jamanakɔnɔdenw da la k'u bɛ wulikajɔ ni baara mun na nin ye o hakilina dɔ ye
kibamta dugu jukɔrɔ nafolo ko bunakun kan bugunikaw bara an ka lucɔmu sira mun bɛ yen nɔ ni o ye gulamina ye bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ nin waati laban in na gulamina a lucɔmu kun fɔlɔw bɔra ni ka tɛmɛ Côte d'Ivoire port fɛ ka taa diɲɛ jamanabaw kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ k'o kɛra nisɔndiyakoba ye ja nisɔndiyaba wɛrɛ bɛ ko kɔnɔ tuguni o mun ye k'a fɔ gulamina dɔrɔn tɛ lucɔmu bɔrɔ wɛrɛ bɛ ka labɛn Buguni marabolo kɔnɔ k'o b'a kɛ 2 de ye ka fara gulamina kan lucɔmu bɔrɔw ba wɛrɛ bɛ yen nɔ ko o baaraw kan ka bila sen kan an ka jamana dugujukɔrɔ nafoloko minisiri ale ye taama mun kɛ ka taa se gulamina lucɔmu bɔrɔ la a ye nisɔndiyako kuma fɔ ka yira k'a fɔ ko lucɔmu bɔrɔ 2nan ko maaw ka sigi n'a ye k'a fɔ don nataw la o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan wa ko a dayɛlɛli bɛna kɛ an ka jamana kuntigi de fɛ général d'armée Assimi Goïta a yɛrɛ mɛ k'a fɔ lucɔmu mun ni ale ye dugujukɔrɔ nafoloba ye farafina gun kan Mali bɛ don jamana kɔnɔ jamana mun ni olu ye lucɔmu bɔ jamanaw ye an bɛ don farafina gun kan jamanabaw kɔnɔ ni nafolo in ni dugujukɔrɔ nafolo mun n'a dagosi ka bon kosɛbɛ an ka jamana dugujukɔrɔ nafoloko minisiri professeur Amadou Keita yɛrɛ k'a fɔ k'a nisɔndiya bɛ bawo ko nin ye an ka waganɛ bugun siraba ye jamana mun kɔnɔ ni an ka dugujukɔrɔ nafolo maaw kun bolo ko a fanba ye sanu ye ko ja fɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ ni o fanga fɛnɛ ka bon tuguni ka fara sanu kan bawo lucɔmu a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn minnu dilan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ batiri ni a ɲɔngo ka sanga ni kuranko gɛlɛyaw ye batiri mun ni o ye batiri lucɔmu ye a kolo ka girin wa a bɛ mɛn cogo min na ka yelen di ko o dilanyɔrɔ an ka jamana kɔnɔ o ye tare tare de ye wa ko ni lithium dilanyɔrɔ mun filɛ nin ye fɔlɔ ta ni o baaraw daminɛna filanan mun n'a bɛna fara kan a bɛna kɛ sababu ye ka caman de fara nafolo kan wa maa minnu bɛ baara kɛ a kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka camanba de fara baarakɛlaw kan an ka jamana dugujukɔrɔ nafoloko minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiya bɛ k'a yɛrɛ ko baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni lithium filanan mun filɛ nin ye ni a bɛ Bugunikaw bara ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ anglais ka cakɛda mun bɛ n'u b'a wele ko Cordal Mineral ani fo ka taa se jɛɲɔgɔn wɛrɛw ani ka fara an ka jamana kan wa ko a baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ an ka jamana ye sariya kura mun ta sanubɔko la ko nouveau code minier a bɛɛ bɛ kɛ o kama dugujukɔrɔ nafolo ka sariyaw a sariya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la anw ta ye mun ye o bɛ kɛ ani fo ka taa se an ka cakɛdaw ni o ye entreprise locales ye olu bɛ hakɛ mun sɔrɔ a kɔnɔ baaraw bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen kan fo ka taa se baaraw kɔnɔ sigida denw a bɛ marabolo mun kɔnɔ olu ka se ka ta baara la ko hakilina in bɛ ta o bɛɛ lajɛlen kan k'o bɛɛ lajɛlen labato nin b'a yɛrɛ k'a fɔ Buguni kɔnɔna la lithium usine filanan mun ni a bɛna dayɛlɛ a bɛna kɛ sababu ye ka an ka nafolo dugujukɔrɔ siraw fɛ ka a bugun kosɛbɛ kiba an bɛ taa cikɛko bunakun kan CMDT ɲɛma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a nisɔndiyara Dr Kulomege Danbele u ka jalajɛba ni o ye conseil d'administration ye o ye o sigi mun kɛ ni o kɛra a sigi 150nan ye ko koba dɔ bɔra o kɔnɔna la bawo san 2025 CMDT bɛ ka baara kɛ cogo min na u kun bɛ ka nafolo mun k'a labɛn u kan ka nafolo mun k'a ladon ni o ye bénéficier tɔnɔ mun ni CMDT kun kan k'a don ko olu yɛrɛ ka jate la u kun ye a boloda k'a bila miliyari 1 ɲɔngo CMDT kun kan ka o de tɔnɔ ladon nka ko tɔnɔ tɛmɛna o kan tɔnɔ taara yɛrɛ sɔrɔ miliyari 3 ani kɔ la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ ko camanba de farala fɛn min ye CMDT u kun bɛ ka tɔnɔ min kɔnɔ ni cakɛdaba in ni o bɛ tali kɛ cikɛlaw ka cakɛla o ɲɛmaa ni o ye Kulomege Danbele yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in kɛra cogo di bɛɛ lajɛlen de ye bolo di ɲɔgɔn ma ko cikɛlaw ye muɲu mun kɛ u ye cikɛ daminɛ retard la nka o bɛɛ ta u ye baaraw kɛ k'a sɔrɔ hali u dɔw yɛrɛ ka kɔɔri wari kuma di u ma ni o ye kɔɔrisɔnnaw ye u ye muɲu mun kɛ ka jamana kanu mun bila ɲɛfɛ ka baara kɛ ko o de kɛra sababu ye ka se ka nin jaabi in di ko foli kan ka di fɛn mun ye cikɛlaw ma minnu ye baaraba kɛ ani fo ka taa se jamana ɲɛmaaso olu mun ye fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ka se ka cikɛlaw dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔ fo ka taa se an dɛmɛbaga jɛkuluw ma baara minnu kɛra san 2024 ka se san 2025 o kuncɛli baaraw ma ko o exercice de kɔnɔna la tɔnɔ mun bɔra k'a bɛ maa munafa CMDT ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko halisa wulikajɔw ni baaraw bɛ ka kɛ an ka jamana cikɛlaw fɛ ka se ka ci ka yakubaya wa ko nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bubagaw ye tiɲɛni mun kɛ ni o ye jasi de ye o bɛɛ kɔfɛ ko kɔɔrisɛnɛnaw sera ka kɔɔrisɛnɛ kɛ wa k'u nisɔndiyalen don wa o yɛrɛ k'a fɔ ɲina kɔɔri ko jaabi ɲuman bɛna bɔ a kɔnɔna la ko CMDT bɛ ka baara kɛ cogo min na ani cikɛlaw
u ye cɛsiri mun kɛ ko dangaliya bɛɛ lajɛlen bɛ u la k'a fɔ ɲina kɔri a jaabi bɛ ɲɛ kosɛbɛ wa an sigi bɛ ka jaabi ɲuman min kɔnɔ k'o bɛ bɔ a kɔnɔ ko wa ko cikɛlaw bɛɛ lajɛlen kan ka fo u ye cɛsiri ni wulikajɔ mun kɛ ka se ka baara kɛ i n'a fɔ a bɛ laɲini cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ kibanan bolo kɔnɔna la sifinakaw olu ka minisiri ni o bɛ tali kɛ Abdul Kasim Fomba ale ye kɛnɛba dɔ ka o ɲɛmaa sigi sigida filanan kɔnɔ la Bamako ko yaasa ka se ka kumaɲɔgɔn kɛ sifinakaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ min ma ko espace sans frontière kan ka taa sigi k'a fɔ ɲɔgɔn ye degun bɛ jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi ka sanga ni octobre kalo tile 22 ye kumaɲɔgɔnw kɛra minisiri ani sifinakaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ye jamana bɛ mago bɛ fɛn mun na bi ani fo ka taa se gɛlɛya minnu bɛ yen ka o fɔ fura mun kan ka sɔrɔ gɛlɛyaw la sifinakaw jɔyɔrɔ ye mun ye bawo ko jamana ɲɛmaa ye sifinakaw ka u wele k'a fɔ ko a ye jamana kalifa sifinakaw la bawo k'a ko sifinakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ɲɛmaa ye o kuma mun fɔ k'o de kama sifinakaw tɛ se ka u tɔ to u bɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ u seko ni damara bɛɛ lajɛlen na bɛn ni keleya sinsinni ani fo ka taa se waati gɛlɛn mun n'an bɛ a kɔnɔ ko CNJ sifinakaw bɛɛ lajɛlen o ye misajiw daminɛ ka maaw kunnafoli ani ka maaw wele bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ gɛlɛya mun bɛ yen nɔ bɛɛ ka se ka fura sɔrɔ a la bɛɛ ka fura ɲini bɛɛ ka jamana kanu ka o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko n'o kɛra an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka wuli keba an bɛ taa fan fɛ an ka sifinakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri a ye kɔrɔfɔ min fɔ an k'o lajɛ. baara mun bɛ ka kɛ bi a baara in bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn mais a k'aw hakili to président ka discours dɔ bɛ yen a y'o kɛ Russie tuma min na ani malien communauté sigilen don yen ko k'an bɛ kɛlɛ mun na tile fila kɛlɛ tɛ dɛ kɛlɛ mun don kudayi de don n'u tilala carburant in na u bɛna taa fɛn wɛrɛ la olu t'a dabila u kɔrɔ k'an man k'a dabila parce que n'a y'a dabila dɔrɔn olu bɛ se sɔrɔ donc faamaw bɛ baara mun na pour jeunes kan o baara ɲɔgɔnna de kɛ n'u ka se bi carburant ko dɛsɛ o tɛ yen dɛ acheminement problème peut-être o de bɛ se ka sigi o kɔrɔ ye min ye fɔlɔ citerne bɛ don ka sɔrɔ escorte kun t'a la citerne bɛ don a bɛna Mali la u bɛna o station bɛɛ ravitailler escorte ko kun t'a la parce que mɔgɔ kun ma se olu ma an ka tiɲɛnikɛla ninnu kun ma se olu ma fɔ maintenant comme escorte b'a la camion minnu bɛ don ba kelen ni kɔ camion de kun bɛ don sisan escorte la o b'a la don 300 250 300 olu n'a ɲɔgɔnnaw o escortelen de bɛ na donc wajibi tension bɛ kɛ carburant bɛ yen dɛ carburant bɛ frontière la carburant bɛ ka don a acheminement ka na o escorte o obligé len o wajibi pour que attaque wɛrɛw kana k'u la k'u escorte ka na mais ni escorte nana munna an bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye k'u hakili to bidɔnko la bidɔnko in fɛn fila de don a fɛn fila bɛɛ bɛ na ni tiɲɛni ye fɔlɔ bidɔn minnu bɛ ta essence ni gasoil tɛ kelen dɛ n'i ye essence ta hali cigarette briquet n'o étincelle kɛra a kɛrɛfɛ a bɛ minɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la ni tile damadamani na yɔrɔ caman bɛ ka jeni yɔrɔ camanba de bɛ ka jeni dɔw ka sow bɛ ka jeni dɔw ka baarakɛyɔrɔw bɛ ka jeni parce que essence ani a tɔw tɛ kelen ye donc mɔgɔw bɛ bidɔn fa essence la ka taa n'u fɛ yen o la n ko n b'a ka stock dabila ni mɔgɔ bɛ mun na don mun na i ka taa i k'i ka carburant ta i k'i ka carburant ta i ka taa ka bidɔn fa an ye ja dɔw ye dɔw taara ni sotarama falen don carburant na bidɔn na k'u b'o bidɔn bɛɛ fa mais ni e y'o ta o don e bɛ ka dɔn nin yɔrɔ ni mɔgɔ caman wɛrɛ nin yɔrɔ ta ka sɔrɔ i bɛ se k'i ka carburant ta o don le lendemain i bɛ taa i bɛ ka carburant ta ni bɛɛ y'a kɛ ten tension tɛ kɛ problème tɛ kɛ yen nɔ a ɲɛ b'a la attroupement ka ca station dɔw da la parce que dɔw bɛ dɔw niyɔrɔ ta o la an bɛ k'a fɔ ko bidɔnko in mɔgɔw k'u hakili to a la a bɛ na ni kasara ye wa a bɛ dɔw fana tɔɲɔ sira la
donc jeune abe bara muna abe ka akila anga force de sécurité ba bara la mais aw be no nolu o tege di ñogoma albi akala bara mi sera continuer ñene ma fen ko kelali buna kunkan jakulu mbanga jamana kono ko office central de stupéfiant OCSI olu ye o tega da ñene ma fen do kan buguni mara konna la irame ka fo ka sangani octobre kalo kile mugan ka tabla akile mugan ani kilena ku ye o tega da dealer do kan ni o ye drogu ferla do ye ka se ka ta drogu mine u bolo famu ye buguni mara kereng la selenge o konna la irame ka fo o ye senama ma folo mu mine ko o ye drogu kilo sababo okun fo ata se kushi ani fraction benu ba wele ko tramadoli ka o comprimé chaman ka o mine sigana ma folina yingali u ko kofe utara utegada ma flana wareka ni uyo oke kalan o konna la yarame ka fo o sesi bolo frambe buguni oluka ulika jore karasabuye ka segata tegeda ni sigana ma ka mamunu ni ulube ka drogu ani fraction ni fraction jugudo ka bonu ye ku doni ku fere buguni marabolo kono ko nyina ma fem na be sabuye ka gela la se shifina ko mako sebe fem ye osesi mawara ka fo ku bina do foro ka wulika joka yasa ka seka nyina ma fem ani fraction jugu ka olu kele anga marabolo kono na kibaro la masina ka bara samnya bana ni kumaina jegamo o baro de damena masina shifina ka wara ka fo ko samnya temene olu be wulika joke ka seka jegamo damene o jagamu nabke sabuye ka musaka chamala suma ngako ame wati mne ko bi gela mumbe no do talike essence ko ani frata se gela chamama ko kame kato jagamola o teka seka jagabo anyama pa o kanga munumunu saloke nu ye jagabo kata jaga fere masnara la minu frata se seguni anyongo mani wati na ko gela munumbe uka nga oberata ubeka wulika jo ke yasa samnya kofe bara munu ba keni o jegamo e kaseka o keku uka musaganu ku soro sajola ka o bara nyon deme kalo ni o mois de solidarité octobre kalo o konnar la sanumbo chagada mumbe ni o semos SA olu ye dementa ka di mawma mamun naka kan ka sangani octobre kalo klemuga ani flanye erame ka fo o ye deme afamba nyachina ma korobaw de ma akera sajola ni alamini do la dugumbe ni o ye korali o konna la erame ka fo famu ye demo mun tara ka di ma korba ma do betalke seli tapiu ani fukata se sange koloshi ona nyongo ka kila ka do molo ke ka aduma ko nin deme na be do nyongo deme an nyongo jigitugu o konna la sanu caga dan yara ka fo ulube ka o wale mun ke ko abe do sanu bolay sanu boro en ka deme walodla mamu ye deme soro o yuga ni sonja yira ka nyashin mama mamu ye ni wale nke gaw ka bara anga gawo commandant des hommes numbe ale kun keme kayara ka fo sanboro mumbe gawo ko mamunu be no ni 7 fratu o bolo o mankan ka sanu boy tukuni bawo ko jamana nyama sobe ka felo ke yasa ka se ka sanboro ka abaro ke ni anga chaga dawye an chaga dam nyambul nyogoma sanboro be nu ba wole ko intaka kona la ko ka sangani octobre kalo kile mugaye ma chama bare be munu kumeka sanbo ka surate shara kono ulu chama meka yoro blaka sangani commande zone ale la yini munke ufe buguni ka ubara akli falen kana sigira polisi nyama ba ani fokata se chifina ka ni nyonche contrôleur principal de police Ibrahima Soma Keita ale ni buguni chifina ka fokata se buguni jakulu chamamba o yanyo soro ka sangani octobre kalo kile muga yasa ka seka ta kuma gelamu na be marabolo kono bini o etaji ko gelaye fintigila kaw ani shifina kaw bela jele fanga bisa fara nyonga chuko di yasa ka seka gele kumbe akili falen kenaw o de kera police la kaw oni fokata se shifina kaw ni nyonche bulujuma o konnala siga so kaw bara jakulu mumbe no ni olube shifina kaw ani muso oluka konyo kuna olu ye kene sigi kene mu ni ka maw wele ka sensibilisation ka aklina di mawma to hanata sirajugu o kollo ye munye shifina ka obsega u yere mena ola chogom na ra ka fo muso jakulu chama fota se shifina ka jakulu chama ulle ni jakulu aka wele kala ma yasa ka sega ta kuma to hanata sirajugu o kollo ka muso kata nyefo shifina ka ye nu ye tunga meneta duguma sira fe sirajugu abge sawbe ka kolom ka olase uma douanza ka bara nyonde me kalo konna la irame ka fo douanza uka kene bakan
o baaraw nun donna ka sanga ni octobre kalo tile 22 ye kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya kun be Douanza sigida marabolo ɲɛmaw olu bolo ni u y'a bila k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitugu o ka kɛ an tabiyaw ani an ka cɛfɔ ani kanbɛ sinsin bereba ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ o kɔnɔna la dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa minnu ni olu mago b'a la kosɛbɛ conseil économique o ɲɛmaw fo ka taa se marabolo ɲɛma Douanzakaw bara olu de nin baara in ka a nun don a yɛrɛ mɛ k'a fɔ dɛmɛ mun na a bɛ tali kɛ balo fo ka taa se kalanminɛnw o taara k'a di denmansaw ma maa minnu ni olu ka gɛlɛya ka dɔgɔ fanga ka bon kosɛbɛ ko personne vulnérable a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin ko in kɛra nisɔndiyakoba ye bawo maakɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye dugu maakɔrɔw ye woro ladalako la o taara k'a di olu ma k'o kɛ bɛn ani ɲɔgɔn minɛ o sinsin bere ye marabolo kɔnɔna in na kitakaw bara a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko sagadennin dɔ de bangena ni kunkolo 2 ye sen 2 ani fo ka taa se mɔgɔya o 2 fana tun bɛ a la u ka vétérinaire mun bɛ yen nɔ ni o ye Fode Sise ale de ye ni sagadennin a ka opération baaraw kɛ hali n'a sɔrɔ ko a sagadennin ma se ka bɔ a la mun ma ko fana k'a yɛrɛ k'a fɔ nin ko in na yɔrɔ cɛnni kojugu ani fo ka taa se maaw bɛ mana minnu fili an ka dugu kɔnɔ ni baganw bɛ o dun ko mana de bɛ kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya lase baganw ma ka ni bana suguya ninnu ka u bila u la walima ka u déformer ta nin cogoya la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a ka kan bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ ka se ka an ka sigidaw k'u furan k'u lajɛ n'o kɛra sababu ye an ka bagan marafɛnw olu fana bɛ se ka kisi ka bɔ nin bana ni a ɲɔngow ma kibaru tɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka na an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An ka bi kɔkan kibaruw kɔnɔna la an bɛ taa Camerounkaw bara jamanakuntigi kalata mun kɛra ni a jaabi kunfɔlɔ bɔra ka bin a yɛrɛ mɛ k'a fɔ kalata ɲɛnabɔli jɛkulu ye jaabi kunfɔlɔ bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ jamanakuntigi Paul Biya ko ale de ye sebaya sɔrɔ wa ko maa mun ye kalata 100 sara la 53 ani buruburu 6 ko a ye o de pourcentage sɔrɔ wa maa mun ni o bɛ tugu a nɔfɛ o de kɛra Isa Coroma Bakari ko ale ye 100 sara la 35 ni buruburu 19 k'o sɔrɔ Kabarale Libi ale ye 100 sara la 7 ani buruburu 41 ka o sɔrɔ Buba n'u b'a wele ko Belo Megri ale ye 100 sara la 2 ani buruburu 45 ka o sɔrɔ jamanakuntigi jaabi labanw jaabi kunfɔlɔ o ye sebaya ta ka a di Paul Biya ma Uganda jamana kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi kalataw o labɛn bɛ ka bila octobre kalo la janvier kalo la san 2026 janvier kalo tile 15 waati mun ni a kunbɛnlen don kosɛbɛ ni a makɔnɔnen don Ugandakaw bara baw jamanakuntigi Yoweri Museveni ni ale ye jamanakuntigi ye a labɛn bɛ ka jamanakuntigiya sɔrɔ tuguni ko n'a y'a sɔrɔ o bɛna kɛ a san 50 hakɛ de ye fanga la wa ko fɛn mun ye fanga waradabaw ye jango sifinakan jalake mun bɛ n'u b'a wele ko Bobi Wine ale kɛn bɛ ka kalikan fɔ ani ka labɛn kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ko yaasa yɛlɛma ka se ka don fanga la maakɔrɔw ka taa ka fanga di sifinakaw ma halisa Cameroun jamana kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ Cameroun ka den dɔ n'a kun sigin bɛ Ganakaw bara ale de ye wale dɔ ta ka ɲɛsin Nigeria ka den musolaka ma wale mun ni damatɛmɛ wale jugu don a yɛrɛ mɛ k'a fɔ a ye musolaka in nɛgɛ de bɔgɔtigi ko a ka na Gana jamana kɔnɔ ko yaasa ka se ka na a don senandolanci kulu dɔ la bogotigini mun ni a sisanga ye san 17 dɔrɔn ye
ko musolaka in a nana ka bɔ Nigeria kana Ghana jamana kɔnɔ a tɛ maa dɔn in maa in y'i profiter ka damatɛmɛ wale suguya bɛɛ lajɛlen k'o ta k'a da bɔgɔtigi in kan ka sɔrɔ ka a ye nkalon tigɛ k'a fɔ n'a nana a bɛna a don sena dolanci kulu de kɔnɔna la musolaka in ka suko ka kɛ dolantana ye o de nana laban damatɛmɛ walew ani gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Nigeria ka bɔgɔtigi in ma. Nigeria jamana kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ maa 31 olu de nin tora citerne dɔ ka sirabilali la baw ko taji doni citerne dɔ ka sanga ni tarata donya in ye ale ye accident dɔ sɔrɔ accident mun n'a kɛra sababu ye ka maa 31 ka o bɛnɛ ani na politilakaw olu ka fɔla u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko taji citerne ka foroni a kɛra u ka marabolo min kɔnɔ n'u b'a wele ko bida ko taji a tun bɛ ka taa ni doni ye a fan bɛɛ tɛ taji la citerne ne bɔra ka bin a ka bin ni kɛra sababu ye ka se ka nin tiɲɛniba in kɛ ni ka nin maa camanba in ka o bɔnɛ o nin na Sudafiriki jamana kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ sifinaka maa 2 olu de fagara marifacikan dɔ senfɛ ni ka maa 5 jogin a kɛra u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Westburu Johannesburg kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni tarata donya ye a yɛrɛ k'a fɔ sifinaka minnu ni olu ta ne filɛ nin ye kelen tun ye san 13 dɔrɔn kelen ye san 19 ko kuma bɛɛ Sudafiriki jamana kɔnɔ ni maa faga wale jugu ninnu bɛna maa dɔw bɛna ka dɔrɔn bandibaw kana marifa bɔ k'a ci maaw la ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ nin ko in kan yaasa ka se ka a kungu ni a ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na. Faransi jamana kɔnɔna la u ka yɔrɔ fɛnkɔrɔmara yɔrɔ musée fɛn mun ni a ye maaw kamana gan ka sanga ni karidon ye Faransikaw ka fɛn nafamaba 8 maa dɔw taara miniti 10 kɔnɔ dɔrɔn ka se ka taa o fɛn ninnu ka musée ka don a kɔnɔ ka o fɛn ninnu ka u suɲɛ a yɛrɛ k'a fɔ ni ko in ni a bɛ kiiritigilamaw ka bolo kan an bɛ don min na ko bi bawo kiiritigilamaw u ye musée a directrice ɲɛmaamuso k'o wele bɔgɔ jeninen ka yaasa ka se ka taa ɲininkali busamisɛn gan a la ko in kɛra cogo di a yɛrɛ k'a fɔ ko bijuba minnu ni u tununnen filɛ nin ye euro wari $88,000 ko a bɛ taa jɔ o de la a ye gɛlɛyaba mun lase Faransikaw ma ni o ye a préjudice ye o de la ko in man ka to tan sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ka se ka a ko ka a bugunatigɛ halisa Faransikaw bara jamanakuntigi kɔrɔ Nicolas Sarkozy ale lasagora ka sanga ni kunungo ye u ka kasobon prison de santé kɔnɔna la baw ko jamanakuntigi ko a nɔ yera damatɛmɛ wale dɔw la Libi jamana ani o ni ɲɔgɔn cɛ ko affaire libyen o de la jalaki binna Nicolas Sarkozy kan ko ka a lasago kaso la ko ni ne bɛ kɛ a siɲɛ gale ye Faransi jamana kɔnɔna la jamanakuntigi a ka kiri ni ka a ɲangi k'a lasago kaso la nin cogo in na nanzarala jamanaw olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko san 2035 2035 o kɔnɔna de la o bɛ na bolimafɛn bɛɛ lajɛlen lajɔ bolimafɛn minnu ni olu bɛ baara kɛ ni motɛriw ye taji bɛ kɛ bolimafɛn minnu kɔnɔ nanzarala jamanaw bɛɛ lajɛlen na Union européenne kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ Faransi ni Espagne olu yɛrɛ k'a fɔ ko olu sɔnna nin wale in ma bawo ko bolimafɛnw motɛri bɛ minnu na ni o ye taji ye a bɛ tiɲɛni minnu ladon fɛn min ye pollution sigida kɔɲɔw la ka bana k'o bila maaw la ko fɛɛrɛ de bɛ ka ta u bolo yaasa don nataw la 2035 na ka se ka na ni bolimafɛnw ye minnu ni motɛri tɛ o la ko o ko in mun ni u y'a hakilina ta Bruxelles jamana kɔnɔ Allemagne ne kɛn bɛ ka i kanga o ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko Allemagne bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka yɛrɛ k'a fɔ ko o ko in k'o tɛ solution ye. Japon jamana kɔnɔna la ko nin bɛ kɛ a siɲɛ gale ye musolaka o ka kɛ premier ministre ye a yɛrɛ k'a fɔ Sana Takashi ale de sugantira k'a kɛ Japon jamana premier ministre ye jamana ɲɛmaa fɛ k'a to san 64 na ko nin ko in maaw o kamana ganbɛ bawo ko jamana bɛ danga min na ko bi gɛlɛya caman bɛ yen nɔ maaw bɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ fan caman kɔnɔna la ko muso ka kɛ premier ministre ta a kun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yalima a bɛna se ka o baaraw kɛ ka s'a kɛsɛden na wa maaw bɛ ka ɲininkali kɛ o de kɔnɔna la an bɛ bi kunnafoli kun cɛ ni sangafo ye Mali kɔnɔ yan nɔ an ka jelimusokɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Samunge Kuyate a yɛrɛ k'a fɔ ko jelimusokɔrɔba in ni Manden dɔnkilidalaba don ale ye k'a miniji dɔgɔyara ka sanga ni tarata octobre kalo 21 ye k'a to san 70 la jeli ngaraba in Manden jeliya kɔnɔna la maa dɔnnenba kun don a yɛrɛ k'a fɔ a bangena kangaba wa maa mun don jeliya kɔnɔ ko
a bɔra bɔna fila mun na a bɔna fila bɛɛ lajɛlen ye jelibaw ye k'a bɔra jeli siramori jabatela ka bɔ kɛlɛkaw bara ani fo ka taa se nankoma kuyate a bɔra o de la ni musolaka in ko ale kun ye jeliya o sinsin bereba ye nka ka sanga ni nin waati in ye ko ala ye a miniji dɔgɔya ko wa nin bɛ kɛ an ka jamana jeliya ani an tabiyaw maaba o ta ne ye jamana in a seko n'a dɔnko kɔnɔna la manden o fɔlifɛnw ni jeliya o kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka dali barabara nɔgɔya ni jelimusokɔrɔba in ye ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen don an na ka aw fo k'aw ko ɲuman k'a fɔ an ni ce ja ni sugantili la ka se ka aw kunnafoli jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 0